Novembre kalo tile kɔnɔntɔn san 2020 sɛgɛnbali ɲinanbali o ye aw de ka sababuya kɛ aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Diɲɛ seleke naani jamana ɲɛma bɛɛ lajɛlen ka foli o kɔnɔna la sa an ka jamana ɲɛma n'o ye an ka cɛmancɛ fanga latɛmɛba ye sa n'o ye Bandaw ye ale a ka folikan ni ka o bila ka taa États-Unis kaw olu ka jamana ɲɛma kurama n'o ye Joe Biden ye Joe Biden yɛrɛ sa ale kɛra Ameriki jamana ɲɛma kura ye Bandaw a ka kuma la sa a y'a yira k'a fɔ ko Ameriki ni Mali ko bolodi ɲɔgɔnman bɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ nafolo ko ta fanfɛla ye fo ka taa se finitigiw ta fanfɛla ma ko a b'a da nin jamana ɲɛma kura in tulo kan sa k'a fɔ ko an ka jamana ka lakana fo ka taa se a ka fan bɛɛ lajɛlen ma ko o ye an ka jamanadenw olu ka hakilina ye ko de la sa ko a b'a ɲini Ameriki ka jamana ɲɛma kura in nin fɛ sa ko ani an ka banbaliba a ka kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye. Forum min ni a tun bɛ ka kɛ ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ ni a ye tali kɛ tile 3 kan dan sigira o la a forum kɔnɔna la sa maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ministre naani bɔɲɔgɔn o tun bɛ forum in ale kɛnɛ kan ɲɔnɔnkaw olu fɛ yen nɔ a daminɛna Novembre kalo tile 5 san 2020 o kɔnɔna la sa u ka nin forum in tun ye fɛn min ye sa o de ye donsow ani filaw ka kɛlɛ min bɛ segukaw olu ka dugu o kɔnɔna la sa bɛ se ka sigi o la cogoya min na o de la sa donsow fo ka taa se filaw ma sa u ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka jɛ k'u bɛna jamana ni ka a lakana ani jamana kɔnɔdenw n'u u bololaminɛw bɛɛ lajɛlen u ye marifa ni ka o bila ka sigi ka fɔ ni ka o kɛ damu ye maa dɔw yɛrɛ ka fɔla sa minnu tun bɛ forum ye ale kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛna kɛ yɛlɛmaba ye u ka dugu o kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko minisiriw yɛrɛ ka fɔla sa k'u nakun ye fɛn min ye o de ye ka jamanadenw k'u don da kelen fɛ ani ka tila k'u bɔ da kelen fɛ. Imam Mahmud Diko forum libre ma olu ye jɔnjɔn ta ni ka di ale ma ka kɛ san 2020 cɛba ye a kɛra sibiri tɛmɛnen Novembre kalo tile 7 san 2020 a kɛra CICB o kɔnɔna la an ka faba la yan nɔ ni jɔnjɔn in yɛrɛ di yɔrɔ la sa an ka maaba caman de tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la. An ka ba polisilakaw u ye kunnafonidilaw wele Octobre kalo tile 27 tɛmɛnen san 2020 k'a yira k'a fɔ k'u b'a da diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kulo kan fo ka taa se an ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'olu tun ye baarabila min ni ka a boloda ko baarabila in k'u ye a ɲɔngiri Sergent chef Jean Antoine Samake ale ka fɔla sa k'u ni polisi ɲɛmayaso k'u sigira ka kuma sigika-kuma in kɔnɔna la sa ko u bɛnna fɛn dɔw kan wa fɛn dɔw yɛrɛ fana bɛ yen nɔ k'u ma bɛn o kan ko de sababuya la sa u y'u ka baarabila ni ka dan sigi o la. Sibiri tɛmɛnen Octobre kalo tile 31 san 2020 nɛgɛ kanɲɛ 8 o wagati la sa 9e arrondissement commissaire n'o ye santigi Kamisoge ale n'a a ka cɛdenw u ye tɛgɛ da cɛ dɔ kan cɛ min yɛrɛ sa ni a ye bɛ maaw olu yurugu n'ale tɔgɔ ye ko Bubakari Sidibe yɛrɛ sa a ye wɛnzɛndugukaw ka taa se Sebenikɔrɔkaw ma a y'olu ka CFA wari million 20 bɔɲɔngo a ye o de yurugu a kɛra commune Monde o kɔnɔna la sa 9e arrondissement cɛdenw u ye tilen ka tile damadama kɛ ka nin cɛba in ni ka a dɔdɔli sa u ye tɛgɛ d'a kan don min na sa o de kɛra alamusa tɛmɛnen na sa Novembre kalo tile 5 san 2020 u y'a minɛ ni ka taa bila kiiri tigilamaw olu ka bolo kan.
Amita ko kan kibaru la amita lagne kaw ulu feno Alpha Konde ale kɛra jamana ɲɛmaa ye kokura a kɛra sibiri tɛmɛni novembre kalo tile 7 san 2020 laginɛkaw ka ni jamana ɲɛmaa kura in sa ale bɛna jamana ɲɛmaa ko kɛ kokura n'a bɛna kɛ a tako sabanan Alpha Konde yɛrɛ sa ale si bɛ t'i jɔ san 72 o bɔɲɔngo la kalo damadama kɔfɛ min ni a ye maa caman bɔnɛ a nin na ka sababuya kɛ u kun ma sɔn a ka jamana ɲɛmaa kalafili o ma. Kɔdivarikaw olu fɛ yen nɔ sa ŋunuŋunukan cayara bololɔkana fan bɛɛ lajɛlen na u ka fanga sinamatɔn bɛ yen nɔ n'o ye Afi Ngeza ye ko Afi Ngeza ko ale bɔnɛna a nin na nka u ka polisilakaw olu bɔra ni ka kuma ni ka a galontigiya an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko fanga sinamatɔn maaw ka kuma lasela n'o ye Pascal Ngeza ye sa ko ale minɛna Côte d'Ivoire ani Ghana o furancɛ la a kɛra don min na sa o de ye novembre kalo tile 6 ka taa se a tile 7 o ma san 2020 a minɛna u ka jamana marabagaw olu fɛ sa a yɛrɛ sa n'o ye Pascal Ngeza ye a bɔra ni ka jabarani kɛ k'a yira maaw la k'a fɔ ko basi fosi tɛ ani na k'a ka kɛnɛ kosɛbɛ nka octobre kalo tile 31 tɛmɛnen na sa san 2020 n'o kɛra Côte d'Ivoirekaw ka jamana ɲɛmaa